nin ɲɔgɔn yeba fɔlɔ in kun ye ka tagasiraw bɔ min na Ameriki sɔrdasiw ka tagali nɔgɔya ka bɔ Niger kɔnɔ. Nin y'a kalo fila ye Niger marabaga kuraw CNSP tun y'a latigɛ ka u ni Ameriki ka bɛnkan sɛbɛn sɔsɔ, o min tun b'a to Amerikikaw tun bɛ dɛmɛ caman don Niger ma jatigɛwale kɛlɛli hukumu kɔnɔ. Kama sɔrɔ n'u ka drone daga n'o ye kɛlɛkɛ pankulu fitinin jigiso ye, o belebele ye min sigilen bɛ Agadez mara la, ani sɔrdasi 1000 ni 100 ɲɔgɔn bɔɲanko Ameriki marabagaw ka fɔ la. Kunu ɲɔgɔn ye kɔnɔ, Ameriki ka lasigiden Niger Kathleen Fishburne tun kɛlen do k'u ka ɲɛmaaba 2 bilasira, o n'u baaraɲɔgɔnw Christopher Mayer ani General Dagvin Anderson. Ni maa 2 ninnu bɛɛ ye Ameriki jamana kɛlɛbolo ɲɛmaa dɔw ye. Niger kɛlɛko minisiriso ka fɔ la ko Amerikika ninnu tun nana fɛɛrɛw de jira Niger marabagaw la min bɛ tali kɛ u ka sɔrdasiw tagaliko kan lakana kɔnɔ, u tagali wagati ani a cogoyaw, kama sɔrɔ u ka minɛnw ka ca ka dama tɛmɛ. Nin ɲɔgɔn ye fɔlɔ in kɔfɛ, maa ninnu ni Niger sɔrdasi ɲɛmaw na baaraw caman boloda ɲɔgɔn fɛ walasa ka bɛn kelen ma min n'a to gɛlɛya tɛna sɔrɔ Ameriki sɔrdasiw ni u ka minɛnw bɔtɔ la. Hakilina jiginna bɛnkan sɛbɛn in sɔsɔlen kɔfɛ Niger fɛ, nin y'a kalo fila ye Amerikikaw tun ye a layidu ta k'u tɛna u ni Niger ka baaraɲɔgɔnyaw ɲɔngiri, k'u ka dɛmɛ na to senna Niger jamanadenw ye hadamadenya ani yiriwa sira dɔgɛrɛw fɛ. Alpha K, VOA Bambara tɔgɔ la.